بسم الله بابا بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم أنا ما كان قلت بسم الله بنيما داي بسم الله والله بنيما موداي بسم الله بدر ما داي على كلا كلا والله بدر ما داي على كلا كلا لا دود لا كلا جريرة كوسبة بدر ما داي تمامي كلا جريرة والله كلا جريرة كلا كسبة كورة جريرة بدر ما داي على كلا كوكوستين والله من مري كمو كمي مي على في على بكمي في بدر ما داي أبو تقولا تقولنا نجى والله سابو تبنا كلا كلنجلا والله نمين تبنا كلا بافو كوتة نمين تبنا كلا بافو كوتة كلا ده ولا بلاي تومي مسدنا علي كو علي بميني بدر ما داي أدو أمرني علي مو أجوك مرتك والله أجوك غسي كلا فيك غسي نما في بدر ما داي أبو تقولا ديننا ردي ترفقامو ترفقان ينا كلا تمامينا ترفقان سكنا تمامينا ترفقان ينا والله بدر ما داي هيدري ينا كلا ما يدري ينا كلا كيه بابا كو كانوا بقولنا نيجي وله كو بدر ما داي والله كو دينا بدقة كنا بيكون مرتا يكاد دينا كاكري كلام ما تفضلوا تمناني يا بواد سوسوك بوالي لسا أسلام عنفا باردنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين يا رب يا بواد راتي كلمله كله بلا لما أنسجرا هرلا على كون هرلا آمين جمانا مالي على كمالي كيشي آمين كلغرو مرا على كبس واتياكونو آمين بنما على كجيبي آمين غانا على كهرك غاناي آمين بمانا على كبس واتياكونو آمين نبا جموني مسلمون على كهرك كانوي آمين على يافاما آمين على أمنا جمانا كلاشي آمين على كربونيا كما آمين أو الإسلام جماعة كلو كما آمين صلي على محمد سليم يا بواد راتي كلمله جاكتي ناموراي نعم Chine le 24 11 mois 2023 région de Koulikoro نعم cercle Banama والله village Ghana Bamana سكران an ka suro walada nɔfɛtigiw نعم ka silamɛya kulu ci ka gabakuru tɛndɛ k'a dan kɛnɛmaya والله ni y'an sigilen o kɛnɛ kan سكران ولا Banama Ghana bamanakaw نعم misi tununa ka misi yele kɔfɛ misi senɔ ɲinini ti fɛn ɲa bilen والله يا بواد راتي كلمله Banama Ghanakaw نعم bamana tile binnen kɔfɛ guajɔ ti fɛn ɲa sumako kama دوني رسول كله بلا Ghana bamana Banama نعم tile bɔlen kɔfɛ tɔrɔsi yele ti fɛn ɲa bilen والله راي هاي يا مرو Banamakaw alimɛti den kelen
o bɛ se ka kungo kolo bɛɛ jeni k'a ban wallahi alimɛti den kelen sangara Ah, belebele. mɛ ni masintigi nan'i jɔ ni yiriju kelen ye k'a b'a kɛ alimɛti ye a bi alimɛti pake miliyari de dilan sangara nka ale den kelen bɛ yiriju miliyari de faga wallahi ande ce danaya ye saba ye sangara n d'a mɛn mɔgɔ la fɛn saba don n'o fɛn saba dɔ min ni mɔgɔ sɔrɔ wala wala kan'a fɔ k'i dan b'a la Allahu akbar danaya fɔlɔ ala kira ko sallallahu alaihi wasallam salim ko e n'a tigi taamana yamuru ko i dan bɛ mɔgɔ dɔ la so ni n'o taamana i bi tigɛ a la ande ce danaya fɔlɔ ye taama ye voyage wallahi ka bɔ musow senkɔrɔ ka bɔ denbaya kɔnɔ sangara n'a bɔra so ko n'i dara mɔgɔ la a taamanen kɔfɛ ko ye danaya numéro 1 ye sangara wala wala danaya filanan ko wariko donna ani ɲɔgɔn cɛ yan wariko tɛmɛna ani ɲɔgɔn cɛ yan wallahi o ko labanna mun kan kɔrɔ ma ɲɔgɔn sɔrɔ faama la kɔrɔ ma ɲɔgɔn sɔrɔ dugutigi bulon la a ye ɲɔgɔn sɔrɔ laadiriya kɔnɔ wa a ko labanna hɛrɛ la k'o ye danaya numéro 2 yamuru Ah, belebele. danaya sabanan n'o ye danaya laban ye ko musoko donna ani ɲɔgɔn cɛ yan musoko donna ani ɲɔgɔn cɛ yan o denninko kɛra cogo di kɔrɔ ma a janfa o la dɛ wallahi o ɲɛnabɔra nin saba ye danaya ye sangara sɔrɔ an sigira an ye wajuli kɛ yan an ye layidu di ni dugu jɛra walada in an b'a tɔ dafa wallahi mɛ kabako min bɛ yen ka ala yira aw la foyi tɛ yen ni ala tɛ sangara nin jamakuluba in sɔrɔ wajuli kɛ jamaba in bolitigi ma se ka kamalennin fa ayi kɔrɔtitigi ma se k'a fa wallahi subaga ma se k'a sogo ɲimi surɔ k'o ban ayi ni y'o kamalennin kelen sigilen kun ni ala tɔgɔ ye Warai! Asadullah li kalbi. o kɔni ye n t'a dɔn e ye maa sugu min ye o. sangara ka diɲɛ kɔ pewu ka diɲɛ lahara kɔ ka diɲɛ i bɔnnaw kɔ ka janɛ biɲɛ ta diɲɛ na yan sangara cɛnin dɔ ka n'a fɔ ko e k'a firi i sigilen yɛrɛ ɲɛna walima i tulo k'a mɛ i ma se k'o fa mun m'a fa la ye Ebo kalatige. hali ka bɔ maa fa la wallahi n'o tɛ u tun bɛ ale fa sɔrɔ de sangara ande ce n'u ko u b'a ɲini n'a dolo ye walima u b'a ɲini n'a do ye walima u b'a ɲini n'a tɔgɔ n'a ba tɔgɔ ye n'o bɛɛ dir'i ma hali bi i ma se k'o tigi fa mun m'a fa la ye sangara Ah, belebele. wala wala bolitigi tumɔrɔ wallahi Warai! foyi tɛ yen ni ala tɛ ande ce tawakalitu ala la sangara jigiw bɛ tɛmɛ ala de kan wallahi ka sɔrɔ ka kuma ande ce sɛbɛnnen kelen baga n'o bɛ ne cɛla yan min bɛ ne kisi mɔgɔ jugu tɔɔrɔ ma ko n y'a dɔn k'a don a kama ala a tiɲɛ sangara Ah, belebele. a tɛ yen mɛ ne yɛrɛ de ye baga ye min bɛ tu ka don mɔgɔw la dɛ badara ali yɛrɛ de ye baga ye Warai! Ebo wadi. sɛdina ali ko jinɛ kɔrɔ birizatili alami don sahaba cɛ 10 u bolo jala jinɛ kafiri miliyari cɛla ko a y'a se dan ne sɛdina ali sen da yɔrɔ la ko fɛn t'a la wallahi ala min y'o kɛ ni sahaba cɛ 10 lakana na sɛdina ali sen nɔfɛ o ala kelen ye ali dɔ bila ka na ko n'i gɛrɛla la dɔrɔn i lakana na sangara Ah, belebele. Warai cikelengele. tawakalitu ala Allah wallahi foyi tɛ ala kɔ ande ce jɔnw sɛgɛnna ala ka niw sɛgɛnna sangara o tuma ala ye cɛ diw ma ka b'u la u yɛrɛ den n'u mɔden o bɛ n'u tere don da wa fɛn t'a na ayi o cɛ de ye ne ye yamuru an furakɛ wa n bɛ sɛgɛn aw nɔfɛ ka ɲɛni aw nɔfɛ n bɛ bana aw nɔfɛ n bɛ sa aw nɔfɛ nka n bɛ kelen fɔ a ye ni ne sara aw nɔfɛ k'a sɔrɔ an ma lamɛn k'a sɔrɔ an ma sɔn n ka fɔta ma k'a sɔrɔ an ma n ka sira minɛ a y'a tulo majɔ ni n fatura ni su dalen yanni su ka don den dɔ bɛna wolo sangara mali jamana kɔnɔ yan mali jamana kɔnɔ wallahi o den in cɛ don sangara yanni ne su ka don cɛ dɔ bɛna wolo cɛ don wallahi o den in ne tɛ dugu to yen a tɛ jamana to yen a tɛ kabila to yen a tɛ silamɛ to yen a tɛ kerecɛn to yen wa a tɛ politiki yɛrɛ to yen sangara o bɛna tasuma da bɛɛ ka kelen kelen wallahi Allahu akbar. parce que ala ko cogo di ni ala kira ko ni ala ye hɛrɛ k'i ye ala fo mɛ ni ko ala ma ko nin ye mun hɛrɛ ye
ko kofela itasmoy wallahi samara wala anega fo shuba kafiri o kun jonwe akana ededi forodona kafiri o kun jonwe akana ka forodo wallahi mo fara kafiri o kun jonwe akana efa samara mani era masega nere famukun era kala kafara de faba ni ne doga baka ni zaro chugula kafara ma famu chemme wolo bitada bekaya bilibili ha totro ni chena na galo bibi wallahi wa chena na ningene ngamanga dugutigi foya ha barkada wallahi ka fo dugutigi ko ala ya here kai ayere ngania o de nana ni de wallahi dugutigi nyuma o dugutigi nyuma nyuma bete dine o mo bi nya ka so ite dine ere la wallahi mo nyuma ni ngania kai ala kira ga kuma sallallahu alaihi wasallam abi mo chima mimi ka ko basin wallahi dugutigi ngania kai ama fo ni ngane ngaya o ko vanga almama mufu o barkada o ko vanga président comité président ya amba fo wallahi ni ale ngani ale ni président ngani nyana ala bi ka ton patron do black na mimi ka to korosha wala ko nga metuni munu na ka bebali ka boy ka gunguru biseni beboy ko nyindale wallahi président ani tu o ko vanga section président bia ala nanu aka boku ngolo mako wallahi ni ale toroba laje ashibe hage mina kata ye kwa be slamu nyefuna ni mbara indala shufa ani klefe wallahi ton président famille sorala nyani date wallahi toro date ibado ko ni beku la hara nyini aljine nyini ani je pasiki de ko yamuru président ala ka hera kanai namboray ambi ambala ka ufu ubaraka kene fatiu wallahi ubarakada samara ala kira nana sallallahu alaihi wasallam salim muso de adame wallahi waslamiya ce bashimana muso mamine mai samara an jigi ba auka ni ala sona kauson fende ce wallahi ba bai fembade wallahi akana muso doya ba ne ba di madoni samara wala ba ni femi moyana abi fo mako ba wallahi ba fulu e de la ka me ko fafuluwa baji e de la ka me ko fajia baraji e de la ka me ko farajia duguba ba mo ko duguba kulukoro duguba banama duguba e de la ka me ko dugufa ala to ko ba che ala to ko mba yalma ka dia de nche ala to ko fa yalma ka dia o me mo ba e ya me ko mo fa wala ba ye ko jujode wallahi bilibili ni banyana fe bebenya yamuru amfrake bo way sabali ne che bo way sabali nga foi ma bake bani ka ke mogoni ni fenda marabate wala yere bonya ni yada ni dusubaya wallahi on ga doni ba irana muso yo kun horo man zoro furu la iti de man zoro ble ka foni chia kenan ba fo kasanyana no bi bolo ko ebise ka wolo ke me ko dengo bana wala gele ni manga soyete ko no lido la akbar muso jigidaro kan ni muso jigidaro nyana furu ko no ni chia keta mba keta o nyuma ngela ka doko wallahi mitanye fefolo amba fu ka barkada wallahi aya jijade ka dinu mbama ku se o de ba ke muso shi ati foki seri chala ide ngasi chetola wallahi ay sobali samara metla kana soro ya wala na moray anga jamana famo ko kukle wallahi fama ka ladriye samara ka hina fandauna wallahi fanda nyiji mayne famo ka sobali ka kunu ga fanda umulo wallahi fanda mayne fanda be ala place de la ni ale nyiji bodoro isira alama ne che famo ay ko noya samara ibla kuma so minani fama bi so do wallahi fama bi so do samara ni mo mina era ba do zonde fili do wa so nyana me ko abo do gele hakli wallahi me ay wala fama jugu shiti min go bi lafiya akolachi aga fama cheni kele abe nana laba trobuda de abe aga fama ko nunu wallahi
yani minnu ka baara ye mɔgɔ minɛ n'a fɔ tendigi ninnu na ɲɔgɔnnaw minnu y'a kɛ cɛnni ni dasago ye a bɛɛ laban kɛra u tɛ so sɔrɔ bilen a bɛɛ kɛra turubudala ye ni a tɔgɔ di ni i retraitera sɔrɔ ka dɔgɔ e dun dege bɛ dunni la k'i kɔnɔ fa sɔrɔ dɔgɔyara sa o sɔrɔ dɔgɔyara i tɛ so sɔrɔ parce que k'i to fanga kɔnɔ i ni so man ɲa i mago kun tɛ bangebaaw la i mago kun tɛ kɔrɔw la i mago kun tɛ foro la i mago kun tɛ du foyi la n'i tora o cogo la i ka fanga nan'e jɔ k'a tɔ kɛ ko retraite o tɔgɔ o pensionni tigi i bɔ bilen f'i ka fɛn dɔ ci duguma sa faama ye hinɛ ni faama hinɛna dɔrɔn ala bɛ hinɛ mais ni faama ye ɲɛji bɔ ka da sago ala bɛ na dɛ jamana gɛlɛya dɔ filɛ yan n'an bɔra yen an ka groupement leader spirituel du Mali an b'u fo o groupement in nana ni don silamɛya la silamɛya satɔ de olu farala ɲɔgɔn kan kun foyi t'a la ko mansabu ninnu ko tɛ yan anw ka mansabu n'an ka faamu ni silamɛya kɔrɔlen maa bonya maa ka fisa maa ye mawuludu ala kɛ bangeni sallallahu alaihi wasallam ziyara wajibi ko bangebaa ka bonya den fɛ muso ka cɛ bonya ala n ko groupement leader tɔgɔ ye ko dugɔdenw ka groupe n bɛna yɔrɔ ɲɛf'i ye sisan diinɛ min ko a y'a suuli a bangebaaw ye o de ye groupement leader spirituel ye diinɛ dɔ nana o ko kan'i su i ba ye k'i n'i ba bɛɛ ka kan dangaden e n'i ba bɛɛ ka kan i ba n'i fa ye ɲɔgɔn ye don min ka furuko kuma kɛ n denkɛ o y'i sɔrɔ min e tun bɛ min i kun de ye o wari fɔlɔ min nana ko k'a di i ba furu nafolo n denkɛ o y'i sɔrɔ min i kun de ye e n'o kelen ye k'i kɔnɔ ta kalo kɔnɔntɔn ba tɛ se ka da kɔnɔ kan k'e b'a kɔnɔ i ka nafa n'a y'a da ɲinikɛra kan n'a bɛ yɛlɛma k'a ka wuli k'a sigi n'o tɛ k'i bara duuru bɛ fereke ko k'i fa e wolola san fila i bɛ ka bɔ k'i ba kan ka sɔgɔnɛ k'a kan ka fɔɔnɔ a kan n'i banana a tɛ sunɔgɔ o k'e lamɔ k'e ladon k'o ba ni e ye kelen ye dakanden ye a y'a bangebaaw bonya diinɛ dɔ nana an kana ɲinɛ an ka suw kɔ ka satan an ka silamɛ suw kɔ k'o gɛrɛ ɲɔgɔnna b'an da ala la k'a miiri jigin an yɛrɛ ka fatuli don la k'o ye kelen ye filanan o gɛrɛ ɲɔgɔnna an bɛ dugawu k'u ye o mago b'an ka dugawu la diinɛ dɔ nana ko nɔ ni min sara ka ban k'o y'o baalen ye ni min sara n'o y'o baalen ye su tɔgɔ kan ka jɔsi dɛ ni min sara o t'a baalen ye o tuma groupement nana ni don silamɛya la o ɲɛmaaba bɛ na an fa n'an karamɔgɔ ma Aseyidi Sherifu Usumani Madani Haidara Haut Conseil islamique an b'o fo yan o ɲɛmaaba bɛ na an fa n'an karamɔgɔ ma Aseyidi Sherifu Usumani Madani Haidara o kɔfɛ an bɛ foli ɲɛsin an fa n'an karamɔgɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Aseyidi Sherifu Usumani Madani Haidara le défenseur de la vérité par la vérité, l'homme qui nous a guidés sur le droit chemin, l'homme qui a débloqué ce qui était clos, les lions des lions, les lions des Galibes, le descendant du sauveur prophète Mohammed, Aseyidi Sherifu Usumani Madani Haidara, le prédicateur de la vérité par la vérité, l'annonciateur de la vraie version de l'islam, dit nom d'Aseyidi Sherifu Usumani Madani Haidara, le guide spirituel des musulmans, des croyants, de tous les citoyens maliens, ainsi que l'Afrique et le monde entier. Haidara Foussa, c'est le Wali Amani. Haidara Nichu. L'amour de Djourou-Bineba. L'amour de Benyaman. Au conseil côté, il est le guide spirituel des croyants. Moumni de Ungundido. Qui est son modo? Au Koson, Bonyabaka. Agabara, au Koson Bonyabaka. Adjogo, au Koson Bonyabaka. Ayabara Minga Faso, il y a des dîners côté Bonyabaka. Le descendant du prophète Mohammed ne sont comparables à personne. C'est pour cela que Dieu dit dans les Saints Courants
Mohamed, celui qui vous hait sera certes sans postérité. Ina shan niyaka ko alam taro. Mamadou Ijugu ko tigara. Mamadou Ijugu ko tigara. Wallahi. Allah ko cogo di wara fa na Allah ka zikra ka. Amma Allah ta'ala ala kira korota. Mo mi yakira korota ni korota mi yakira bi anyi tache. Wallahi. Aba hawati. Haidara wara ba haidara. Innani nakmala. Wallahi. Innani narola. Ni haidara kuma ke mali. Mali o kule tukala ko. Wallahi. Eni che. Mo chendre. Wallahi. Ni haidara kuma ke mali. Mali o kule so. Ai. Ola kitabati doko. Ko ala kira ke arabu yi. Ko gunu bala. Ko ale bi do fi na ko go faraka. Ko ni Muhammadu kuma ke arabu yi tellement arabu yere bolo yere nyona tel jiye kono. Ka soro se shitu ye. Ni kira yere kunde. Ko arabu kunde dala katuka ko. Wallahi. Eni che. Ko lu de kuma ke Allah go shi bawe. Walla ala ya ke arabu yi kanani dalluye. Min bangene do mo binun. Sabra. Wala. Ngama idara de ma. Wallahi. Datugule wonna la ba. Afrake. Kana wajiri bla valeur la. Kana slave bla valeur la. Kana bobolenga bla valeur la. Kana mari bla valeur la. Ka moru bla valeur la. Ka almamu bla valeur la. Hanni tafe. Sidi Sherifu Usmane Madani Haidara. Mo min be kene ngaya ni ta Haidara fe. Ni Haidara ko moy klok tanay. Wallahi. Imunyu doni ndoro. Ni kalamfado ni ya barkada kafu mina islamiya susu kun ko ta yidra ku bele kun la ya ay yamuru afrake namurai angra mo amen na ba bela jilefo shuna wajuli ambala ko foga duguje ni dugujera sini jour programme Muhammadu kono doni wallahi ngamba nyina nga président ve o kasabali nga islamia wala Allahu nga kala ka mogo nyini nga nu islamia fam nyele aka klodale wallahi suro anya blawor na matai folo ala qur'an fle safi wallahi ala ikadine mba demeni nini nga ndavolo ala ninyi ka dine janfa qur'an kan ta che ka halaki ala wani islamia che bla dokama qur'an kan ta che ka halaki ala wani na tarawol makasira donye ka ala ka che bla qur'an kan ta che ala wani che fo qur'an kudamu ke kallama eni che aba hawati ala kan deme jagamene murma safa ya Torbu dalama na fa ya wallahi delli kalama na ne ma fo nunu ya haramu wala ne de toyi eni che Moriya imechedi wallahi mori nyuma ani haramu ya tekele mori juguya o haramu ya o haramu ne do mais mori nyuma o mori jugo moriya era ko ni meche ala makira kelen chini moriya wallahi ala e kira becci de jogo glali kama ala kado sankara wala o moriya ko ya ai ne ma fo moriya haramu ya mais kira o machina e glali de wu ala tai wallahi kurane eni che moriya be ke so kono kurane be so kono olu family ai kurane kuma be manga juli adabla ake wallahi do akata ya keta na keta ma keta kurane kuma be ni wallahi moriya do gunu ba eni che obma munu mina moriya la dugula ka nyoni malo di fon vara nyonga kata o mo kote ai ni fani o ma idi che ni ma fani o ma ala yere tega flamindo o na o bombo wallahi ay yamuru che woso yoro che bi woso wala che abi dugo ke ngana sasare wallahi amen amen ega wajul flabani wallahi ala ka dine yere mo tiga nyefo fiyo fo woso ni yada ka soro sedna ali ko ni che bi woso ko che ga woso yoro manja koy ko kele che bi woso na ka donai wallahi ni ma kulu la fulana ko che bi woso na jogo a jogo sabana ko che bi woso che be gene ka wallahi eni che mega wajul flani ala ko kuma bala woso ni yada wallahi hani ya keta mi keta kle hagay mi keta ni nguma snai
nama hakili do ko koro bima nga je ko na de wallahi bima du ko inda de ande ce masaka do te mana yaw wallahi ay ko chusma ya ce jumai no ce bi woso de naka dondai wallahi ce bi woso na jowe ma ce bi woso ce be ngeno ka mais o ko fe ala ya ambeda ambe kini amanga woso nyomuna wallahi Obma Islamia dine no kuma ya fiye wa dine ya dine fiye an na Islamia de kan wuka samara akira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam salim ala ko kirama ko nabi ma hinaba wallahi islamu ka kira no o to de ko nabi rahmati wallahi nabi ma hinaba samara kafina ko nga kira inga sirafe ko jugiya tala hasidiya tala nyamuya tala kono jugiya tala do bari jugu tala ay mamudu de islamu nyamugo o to kera ko nabi ma hinaba wallahi wala mo mun nga bare adama de so nyimini no nabu wele ko shuba mo so nyimina olu ka directeur ba nyamugo ba to ko hinete no islamu ka directeur to ko hinebe samara nunu nga directeur to ko hinete no amita fangale be ay hinete ani hinebe nunu ikere samara onda hinebe no o muslamu aga directeur hinebe o ye min fo walma o ga ala hineba o ye min fo anga jako lame wallahi wala ko dine nana aramadiya ka se ka balo here la wallahi islamia nana ko mamudu cira dafo nga here so samara pour que ka baara nɔgɔya ala kira bolo no an y'a bila yɔrɔ la ma ta ye wallahi islamia jɔsi du n ye tabali jɔ i ye sen naani an jɛra ka tabali ɲini ɲɔgɔn fɛ o filɛ sanfɛ yan wallahi an ye kamera jɔ i ye yan cɔrɔ no o kɛra sen saba ye wallahi mais kamera yɛrɛ bɛ sanfɛ ande ce an ye mɔgɔ jɔ i ɲɛna sen fila samara mais adamaden yɛrɛ bɛ sanfɛ wallahi an ye silamɛya jɔ i ɲɛna sen duuru no ɔ silamɛya bɛ sanfɛ an bɛ k'a senw fɔ n'an tilala an bɛ n'a yɛrɛ ɲini wallahi muhamadu a f'u ɲɛna samara silamɛya in galipe fɔlɔ o ye seereya ye ala la wallahi ko a bɛ yen ande ce kana ɲinɛ wɔrɔ in kɔ dɛ ay seereya filanan ko ka seli kɛ sɛbɛ ye wallahi kuranɛ ko cogo di celui qui allège la prière n'auront aucune part à l'au-delà ils seront parmi les perdants ils demeurent dans l'enfer samara ko seli fɛgɛyaba bɛɛ bɛ janɛma kɔnɔ wallahi mɔgɔ o mɔgɔ ye seli dɔgɔya k'a bɛɛ bɛ janɛma kɔnɔ no kuranɛ ko ten mais ko seli fɛgɛyaba ye jɔnni ye k'o de ye mɔgɔ de ye mɔgɔ min bɛ seli a t'a ɲɛ dɔn a mago t'a la a t'a ɲɛ ɲini k'o de ye janɛmɛden ye no kuranɛ ko ten ande ce ko ka seli kɛ sɛbɛ ye ka sun don wallahi e ka seli kun y'o f'i ɲɛna k'i jogo ɲa wallahi wa seli ye garide ye jogo ɲumanya la samara wala ni an karamɔgɔ ninnu bɛ seli bonya fɔ no u b'a fɔ ko ala taara seli di fɔ sanfɛ ko seli ka bɔ ma ye ko ala taara di fɔ kabakolo la wallahi ni o ye karamɔgɔ fɛn o fɛn da ni kuranɛ cɛ kafiri bilahi don mais n'i ko ko seli taara di sanfɛ k'a ka bɔ no ala ye fɛn dɔ di ala kira ma dugu jukɔrɔ o ka bon seli ye Allahu akbar i b'o dɔgɔya dɛ wala o ye sahada ye sahada dira kira ma kulukoro kɔnɔ wallahi seli ka bon bonya tɛ a taara di sanfɛ ye ande ce kira t'a kun dɛ seli minɛ koyi koyi ayomaru ne ko an ka ɲɔgɔn ye kɔrɔ jumɛn k'an ka fɛn dɔ dogo mɔgɔw la wallahi ala ko kira ma mɔgɔ b'i la sanfɛ yan ɲɔgɔn ye kira nana a nana seli yira an na ne ta ye ko nin dira ma mais a dun y'a fɔ ye k'a t'a kun y'o minɛ nin ye samara wa kira ni ala ka ɲɔgɔn ye kun an t'o dɔn parce que n'an m'o dɔn a tɛ taa yɛrɛ wallahi an kan ka min dɔn o fɔra kuranɛ kɔnɔ mais min t'an ɲɛ sira la kira ni ala ta l'o ɲɛnabɔ min dira o yɔrɔ la ka na o de kɛra seli tahiya ye wallahi a nana kɛ wajibi bilen ye silamɛya la cidenya san 11 na mais o ko tɛ samara seli yɛrɛ bɛ yen k'a bi diɲɛ ma da
mais birika wuli jogo nani mimike o de nana Muhammadu kele ko kire ka sahaba do fatu ka do aljina kono o de nana santani kele na laba wala c'est parce que wa fo seli ka koro wa aka koro ke mais be birika wuli jogo nani jogo flan sabai o de kunti seli koro jumai seli yere mafai alala ki yere dogoya alai kabi ka dieto abada bela abisillahi wala de wolo to abin ni sujudi wallahi ba ta seli dai ni go seli ka bu akaja bimangala ke ka ba man da mi ga ke mais bi ka jogo duru seli go duru fo kile kono o nana Muhammadu ka kireya sabatile ko kire kele ko fa ka mogo wele kana alama ka so o duru ngunde de Muhammadu kumbe sahaba do kumbe do sara olu munun zara fano kishira tani kele na laba nana Allahu akbar ko kundala de ka jogo gla su kara wajibi sun wajibi ala ko kirama nya wajibi o tede nya wajibi mando temene to ka ko enyi ibanga karamo sigile ko sunlo dira kira Muhammadu ma ko kira Muhammadu de ka bo galo ka soro Muhammadu kunde ala kunye suke wajibi ka ko min yake wajibi mando temene to ka tumuna Allahu akbar shu koroj me shu yi entraînement de sungalo o entraînement kaloy wallahi entraînement mumina ke machi ni bolonda babulu yani ka fo banamani kulukoro be bolonda na ka be décembre ko kle hage entraînement ke ya wallahi wori sungalo ko slamo ka entraînement ke ko kalo e tan flay me kalo kelenge slamo ka entraînement wallahi aga entraînement munna kele ko tere ko ay entraînement famo fami daga awye nyu haram ya ka klife Allahu akbar mai na makoy famo fami be iye kurana kono nyu haram ka klife wallahi kuma ta la de ko ni sungolo bana kalo to e tani kele minye ina haramu betui wallahi ala me no fa ni ma ron fa me te ka wuli wallahi mu fa chete ay ndi bolala wallahi sun yere mine de do na fa ko shuwe mu ya fa shuwe yere mine kabo halalawla wallahi me ba ga karawo ma he sungolo jora anga jana dabla sungolo jora o man sungolo saranga tana ya ayo mu su ta jina da kalo de ni mi o fi o galoyi su de ye yere tayi furunyo e ko go de toyi wallahi su de ye dismo fle frigo la ko go toyi su de ye i muso yere totumi ko go toyi su de ye i daka ga do fredo la abi be ko go dabla su e fe dwe ko ga entraînement ke fe munun gayi ko ga bejo wallahi pour que minun mayi kasaga joli kasaga no ya wala ame shuna shumi ni ngamfaka ke dongo wala me anye donde ibu manga me ko sunyala baraji ka dogo shungene baraji ka bo kirga ala bo shite sunyala ni akena kula wala ala bo be joka yere mine ala ko ala ko tabana wallahi no e fezore bulo wala ka ni fema ki ku ala bi sara ni ka nyumaye shui ko wa no suna abi ato aw bi hine fandona no suna abi fanda hine do awla no shuna abi miskine hine do awla no shuna mo min diga totoro ka du sa kono o tigi hine be awmune o ila hara koy ay ni juna nzigi nyo fanda hine be mine ni kokoke fama ni fanda kambe bla kongola kunvo itala fama ka doko fanda sikeledo wallahi aba wadi ala kan amen ni be ko jumai islamia mago be ala nyana jali mina ala ye adama de da ale yɛrɛ ala ɲɛnajɛli min kama pour que k'o baara nɔgɔya nin bɛ o jɔlaw de ye jaga ko ka jaga di jaga silamɛya cidenya san 13 su ni jaga kɛra wajibi ye an ka silamɛya sira fɛ mais n ka bɛ yɔrɔ masa jaga komi ala yɛrɛ y'a ye adamadenw ka diɲɛ ɲini o bonyana butigi foro ani baro bagamaro moni o cɛyara a ko ne bɛ mɔgɔ ninnu dɔn Mamadou a f'u ye
n'u bɛ fɛ k'u ka silamɛya jɔ ka diinɛ jɔ Mamadu a f'u ye ko wajibi bilen u bɛ foro min na n'u ye ɲɔbɔrɔ 10 sɔrɔ kɔnɔntɔn y'u ta ye 1 ye ni Ala ta ye jagadi n'u ka bagan ye 40 sɔrɔ dɔ ye ni Ala ta ye jagadi ni nafolo ye hakɛ dɔ sɔrɔ dɔ ye ni Ala ta ye jagadi jaga kun foyi t'a la komi an cɛsiri bɛ diɲɛ wari nɔfɛ diɲɛ feere nɔfɛ diɲɛ sɛnɛ nɔfɛ a y'o min kɛ dɛ ko fo ka dɔ de b'o la ka di fantan dɔ de ma diyagoya la wa Ala tilala k'a hakɛ fɔ k'o ye silamɛya jɔsen ye ne kan ka ɲɔ ta ka t'o de sigi ɲɔ fantan ma ko silamɛya jɔsen lahara ko bɛ min sigi ɲɔ fantan ka fa dumuni na k'u to yan o ye lahara ko ya mais n'o de kɛra sa Ala bɛna n sara kun lahara kun ni kuma bɛ si dɔn o tuma an k'a faamu k'a faamu ko sun jaga nin bɛɛ kun ye fantan tɔgɔtɔli ko ye niw fɛ o tɛ tɔgɔtɔ abada fɔ min ka bɔ ni ye fɔ ne ka bila o la bon min ka bɔ ni ye sisan i ni Ala cɛ i ka misi teli misi 40 ma ko ka dɔ b'o la ka di dɔ ma ɲɔbɔrɔ 9 taa min bolo ko ka 9 da ka 1 di dɔ ma jɔnni i ka morikɛ ya i burankɛ ya ayi jumɛn i dɔgɔnin ya ko k'a di mɔgɔ dɔ ma i ni ce ni baraji fana t'a la i ni ce ni baraji o tɛ jaga la n'i y'o kɛ o bɛɛ ye kungɛni dɔ t'a la ni i nana jaga de ko an ka jaga filɛ i bɛ dugawu kɛ o jaga ko b'ale i bɛ dugawu o tɛ mɔriya daminɛ i bɛ dugawu kɛ o karamɔgɔya ye i ka jaga ti Ala ka jaga ye wajibi wa n'a ma bɔ k'a ka di a bɛ bɔ k'a ka bɔ parce que n'a ma bɔ Ala bɛ balo jigin k'a bɛ bɔ hali n'a ma bila jaga place la bilen Ala ka ɲankata bɛ na diɲɛ ani lahara bɛɛ garisigɛ cɛn dɔw bɛ mɔgɔ sɔrɔ banajugu bɛ dɔw bɛ sɛnɛkɛlaw sɔrɔ a caman ye jagabɔbaliya ye dɛ a y'a hakili to a la tɔɔrɔjugu dɔw bɛ sɛnɛ bɛ kɛ k'a ban fɛn bɛ mɔgɔ la ni sɛnɛ banna tilema bɛɛ i bɛ furakɛli la an ye ɲini Ala ka hakɛ tɛ to joona yanni lahara a b'a bɔ i la bilahi kuma laban na Ala y'an dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ kan a ɲɛ b'a la nin bɛɛ la adamadenw n tɛ ka sɔn a ko wa Mamadu a f'u ye ko san o san yanni ni min ye se sɔrɔ san kɔnɔ siɲɛ 1 walima a si bɛɛ kɔnɔ ni min ye se sɔrɔ a si bɛɛ kɔnɔ siɲɛ 1 o ka na hiji kɛ e bɛ hiji kun dɔn ka bɔ i ka jamana kan ka taa alikaba la rendez-vous bɛɛ ka kɛ waati kelen ye diɲɛ bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye i k'a dɔn i b'a la i t'a la o mɔgɔw b'a la ko ni mɔgɔ y'a dɔn n b'a la o n t'a la o ko mɔgɔ b'i tile fɛn o fɛn mana daminɛ ni adamaden y'a dɔn a bɔra o a donna o k'a bɛ ɲa k'a b'a kɛ o mais ni ko bɛ bila la ko ni e tɛ k'a tɛ ɲa fo k'o tiɲɛ e ka lafiya n tɛ e tɛ lafiya n bɛ jama sigilen sisan ni dɔ ko sisan ko wajuli taacogo m'ale jan k'ale bɛ taa so bon wajuli taacogo min jan mais i t'a ka ko so dɛ parce que hali n'i m'a taa so nin bɛɛ tɛ jama sigilen yan e kelen tali bɛ mun kɛ o tuma hiji kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko ni adamaden y'a dɔn a ka place tɛ fɛn o fɛn na mɔgɔ b'a jija o ko la i kana jama lajɛ arabu jɛman ni finman bilenman siniwa ni japon américains ni anglais n'i ye bɛɛ ye ani finmanw e yɛrɛ b'a dɔn ko hali n'a ka dugu bɛɛ bɔra silamɛya la ko silamɛw bɛ yen n'i bɔra yen k'i ka nin dakɛ ni mɔgɔw hiji kun fɛ a bɛ fɔ nin ma ko les 5 prières de l'islam ko silamɛya qualifié 5 mais tɛ silamɛya ye dɛ n y'a pied an bɛna ɲini de a bɛna ye yɔrɔ jumɛn sisan an tɛ k'a kɛ jinɛmɔrɔya ye dɛ a bɛɛ bɛ kɛ kɛnɛ kan yan komi kira de ye kira ye i ko i dara kira la wa i ko kabakolo i ko tigi b'a la i ko dugukolo i ko tigi b'a la n'o ye Ala ye i ye shahada min f'i da la k'a fɔ ashahadu an la ilaha illallah wa ashahadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam an b'o ɲɛfɔ an bɛna shahada de ɲɛfɔ sisan
shahada yi ko islam ya piye folo karai an ga nan jo shahada kadanga ni sore Allah ne bi shiriya ne bi danganiya ne bi so ama ne bi jinai abengono nzona narala ko mawara fuite batuli kala ni ete ala wandala zona abengono njena nai ike Muhammadu yi ka kire namara te politique mate fere ne shahada ya wala ala ko awmunu wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah aw kan nayata olu benunu jo ala nyakoro ala bina kuma sister shahada tikife wallahi aga kuma ekme ni ekui dame nela kome mina kuma ngapuma labe ni ala tana oye ka yiri kuru do fara ni ala ka nye kelenye iyere dakuti kana fawere fara ngable ne ma do idare ere de koy sherera ko ne ere de kelenye ko mo ore kama nyi wele ngo yayo lezina amanu emi ndama Allah na ya mina kuma ife wa ni dama na kana fawara ngade wala sharatigi ne oh ni dama Allah kana fawara kade iko chukodi oho ala nzona parce que dana be ngoro ya wala ala amina sarani ay akana ta fara jo amanu ngom mashite foni ala akana ta de ya ya lazina amanu am ngom ndarana mina kuma fe akana shuani kede wallahi hadiye kana yina de wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin ala de ya fo kira ci yorola nyachi kunjitala davo ngabolo herala davebe amafali li maka amafali nisa amafali li arajula amafali li madina am afkoli li alamina be porque ko manga sebendia ka ala ko manga sebendia ka kira sebendia ala ko Muhammadu nu damena naya nuwe mina kofe bahawati amfake ukoku te fevranga amabane mina klaka kofe wallahi ukana nyujuya ai obma angana shonike ni shuko ya angana shonike ni lara ko yme chega fe toablo ni munara ko kana chega muto kakari kana chega buti kare kana chega muto shuya kana ga wodro shuya kana chega jene shuya kana chega war shuya chega fe toablo no kana chebe murzoro here parce que che Muhammadu de ko ala ko ale mo ko ale tira ko mugo ka here so ni ga muto ni ka karla kata o here ka ko ga tu wallahi ne che ni la ko wala iko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ya ayyuhallazina amanu emin dabo pumaina kana shani kede iti tafale ba fo ala namila wandi shani ke amfake ala anga to ta ha mama bare ijo amaba enu ngo machite fo ala buga pumai fede sharati ni ngodo enu ngo shahada na ko wani ko ashhadu kana yina goy ni ala de yenga dine blaka na ka bolo herela kana jene yake wallahi kana jene yake wa jene yake muso be no tika muso be jene wallahi iga muso jme ana ba jo ngara mi shere yayi ka dima o iga muso wallahi ne ce kana jene yake angana jene yake ni mun la harako pumai kana jene yake o la harako jme chega muso to chebulo o here chedeka wallahi wani jene yake ra abuna ni futne dugu kono ni jene yake ra abuna ni bemane dugu kono ni jene yake ra abuna ni banajugu yanga ni jene yake ra abuna ni dese anga marala wallahi doktor ni la ko ya anga se ka bolo herela mamuru chiran ne kam wallahi samara wala ashhadu an la ilaha illa allah ama bangwe wala kana jene yake iba fo ala zona parce que namela nya fiye shuro ni ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu muhammadur rasulullah no ko islamé afo me ko bi wala de wa wala la ni shahada ifo nena na doni duskuna ijola kan abarake wallahi ene che bo jeniata barala
ayi shoni ta baara la boli so te a baara la wallahi o ma shahada baara bana ala ama bana samara ama ba ko ko ka ma ba wallahi wala naya shahada tigi naya e min ngui da menni la ko ni ala be makla kuma la de mina nga kangaru de yi wallahi kana namarake javake wallahi isekoro ani bolokoro samara ibi bolokoro namara do ayi kana ta butigi la ni dorome keme iko te muga suguru muga o binani wato bi woro butigi tigi filla ka bi shegi zegi ma yaw ko ne ka bi ku yi namara ki te ko dabla Allahu akbar bilibili. dabla hawadi me o mulara koy no kera butigi tigi bi bide wallahi butigi tigi bide la ara koy ya ayi ko ke butigi tigi kana biyo de here butigi tigi ka momul na kunye o de ku samara wala ala kan teme amin sengora namara o jumay wala ibara muso na furula nam muso somogo ye furna bolo bune ka deni bila ka taa banama dugu kono walima ka bila ka taa kujala walima kulukoro walima bamako wari ɲinina samara o deni nana ne kɔnɔbara ye kalo fila deni ba nam u farala ɲɔgɔn kan ka taa morijugu fɛ kɔnɔcɛ kama yarɔ kɔnɔ dɔw bɛ yen hali ni ye gabakuru da o kun ti sa ayi den dɔw bɛ yen hali ni ye maratɔ kɛ k'u bugɔ o kun de la o ti sa Allahu akbar n'i ma ɲa k'i b'o fa o b'i fa wallahi u tɛ taara kɔnɔcɛ la min kɛ nam u bɛ sɔrɔ ka bamuso nafigini bila ka taa banama sugu la u bɛ taa cɛw wele wallahi ko murankɛ salamu alaikum juguman dɛ jɛnɛba t'an de Bamakɔ a kun dara benkɛ fɛ yen ne ye ci bila o don k'a ka na furu de bɛ laban a yɛrɛ nana o don ŋɔ n b'a fɛ i ni terikɛ ka na taa su nɔ furu de bɛ laban wallahi n'o kɛra sa burankɛ n'o ye muso cɛ terikɛ yɛrɛ bɛ sugu kɔnɔ yen wallahi o ni denni ye ɲɔgɔn ye sugu fan dɔ in fɛ o bɛ k'a terikɛ ɲini ka denni lahala fɔ wallahi terikɛ fana n'o muso cɛ original ye o fana ni buramuso ye ɲɔgɔn ye ta o kuma in fɔ o bɛ ka terikɛ fana ɲini ka t'o lahala duman fɔ wallahi o fana y'a sɔrɔ baw ni sagaw dira moriw ma dati dɔw dilen don u ma wallahi olu fana bɛna bɛn ɲɔgɔn ma coyi o ma n'o ɲɔgɔn sɔrɔ sa terikɛ b'a fɔ muso cɛ ma ko n ka cɛ ko ne yɛrɛ y'an ka fɛn sugu la o wallahi walayi k'a kulɔmɛ dɛ k'a nugu mɛn sisan k'a kulɔmɛ o kulɔli tɛ diyagoya muso kɔnɔma bɛ fasa o tɛ fasa wallahi n'o kɛra sa i bɛ muso cɛ mankan mɛn k'o tɛ koyi ko ala ye tiɲɛ de ma koyi wala an ka dugawu jaabira ko muso yɛrɛ ba de ye ne yɛrɛ wele bi 10 heures yɛrɛ kuma ka taa ni ne ye cɛ ka butigi kɔfɛ ko walayi k'an ka taa su na k'i ni ala cɛ k'a bɛn n'ala cɛ u b'o kali kali su fɛ dɔrɔn mototigi bɛ baara pepi ne bɛ sigi i la dɛ ka bɔ ni fini kumabani dɔ ye sɔɔni dɔrɔn kalo wɔɔrɔ ko muso jiginna ndamana de o ye den ya ndamana de o ye den ye o tuma o den min nana a ka so kɔrɔ o ye ni e b'a fɔ k'i ta tɛ ni denni n'a ba b'a fɔ k'i ta don walima i t'a dɔn k'i yɛrɛ ta tɛ parce que i tɛ muso ko ɲɛ dɔn o don kama o tuma o den min bɛ k'i ta ye o de ye namara kɛlen ye sen kɔrɔ kuranɛ ko Muhamadu n'u daminɛ ni ala la u kana den dɔ janfa ka don dɔ ka du kɔnɔ min tɛ dutigi ta ye nka an bɛ kelen fɔ an ɲɛna cɛw a y'an ɲɛ yɛlɛ cɛ min sigilen bi yan aw ni ne ani min tɛ yan min tulo b'an na mɔgɔ min bɛ se k'a tɛgɛ sin a den la o mɔgɔ tɛ yan i den yirabaa ye ala ani muso ye an terikɛ denw kɛ ne ka n ka so fa yan an sigiɲɔgɔnkɛ denw kɛ ne ka n ka so fa an sinankun den kɛ ne ka n ka so fa mori kafiri ninnu denw kɛ ne ka n ka so fa ne ko ku o den b'a fɔ n dege an bɛ taa fankelen fɛ an bɛ taa karamɔgɔ ka karamɔgɔ cɛnin tigɛ n faamu i ka cɛnin jumɛn ndamana cɛnin ko e ta yan an bɛ ɲɔgɔn faamu cogo di n'o tɛ hinɛni dɔ kan ka kɛ wolo la sa mɛ e ka hinɛ taalen pewu n'i y'a ɲɛɲini ɲɛ dɔ b'a la ye ko n'a ko masi tɛ fɔ ala lamɛn bɛ ka walawala koyi n'a ko masi tɛ fɔ ala ala ko a kana den dɔ namara ka don ayiwa a ka cɛw ka so kɔnɔ o musow koyi cɛw a kana den dɔ namara fana ka k'a ta ye i bɔra denni nɔfɛ furu la denni ko a t'i fɛ
deni nana kamalen dige ke ada ka to ka kulo ke ka jene ke ka kono to deni ko o ni be fe adama kono ko ni mena chena me bi ledu de ba fi tay kono e ni jena e sisa ale ko ati fe asumurla ma me amugo sale sisa abina jena e fo bi jena e anege kama ka de yere ko ni ko ki tay ka o bedatu e no mara ki se ko ko shara manya ala kan deme amen shara manya wallahi machi te fola mo do chide ala faka tangara ama kla fola de jo emi ngo machi te fola ala kima ya yo lezina amanu ala dane bay neya ma kla fola de wallahi akana mo fola aba wadi akana mo fola afrake akana mo fola akana wona dum va wa akana parce que akana wona de fray doni mi ma kono ni ko ma nya fansi ne bi shiya billahi wallahi ene kele aw bebe min no o de arabu be dem so faga be bo de do mi je bene do yo ko wallahi mais non ne mi na do fina autour wala o ba be bati parce que mi je bene do ko arabu kumi o dem so fa wallahi o kuma akana dem va ko o de sira anano o de straka ni ya na o ka ma fo ho na mi na do re fara ka ngara mo ba gara mo ki deme wal maslama nyama ki deme wal maslama nyafu ba ki deme akana dem va hal ni turba shi je fa e de dedo wallahi ene samara mais wulu ta do ay ba de do saka de do mo de te ya ay wulu de ya e de mo de ya i de do wallahi wala ala kira sallallahu alaihi wasallam sali akwa mode o ma benyana ko ne muhammadu bora nunu na nunu bora ne la wallahi e wo nyefo yake samara nunu bora muhammadu lambe bo do me muhammadu boru la bo nyedo o nye akana de umva hali ni torwa shije fa i kito sangana i de do wallahi ade e de ale bo de o ma akana mo fa samara akana mo faga eme mo kana faga o mulahara koy wala akana mo fa parce que mo faga jurmu bala ala te mi fe kun mena parce que ala ye adama kadi ala ya na debe samara tellement adama de nga se ka bolo her la ka lafiya kan hari dara adama de bandi kumulo galo nye ku kana mo fa wallahi samara wala kana mo fa ni mo toray here ni moto tasida kibita banaba banu taru da tara la ka mugu jila kada be mi muhammadu koko gode dabla shahada koko gode dabla kurane koko gode dabla akana mo fa ala anzona ambi fe wa andarila wa anjadara o kora ala anjerera anjena nay samara am fuka sara ni zanda bane ya wallahi ay ala ko amaba wa nauko ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah anna ne makla koy mi nga fe be fo ni ma jene tan mo ko tila mo ko tali bele ko la ala ni fo ni mo ko tali ngam bele ko la jango mo ko ay ni min sona o kana ni mo sonje ni ko wallahi wala oh iye shahada min fo shahada laban yoro se ko yoro ngata ala bi bla ko e ka saka kata wallahi wa ashhadu anna muhammadur rasulullah choy no muhammadu yibla bara nyuma mina ni o muhammadu yibla bara nyuma mina sabra illa ba khalifa wallahi ino go mena ay nyafo ya no dala ni shin danzoro wallahi nanga dolin fo la hakli dunga ka do fam ni muhammadu yibla bara nyuma mina ala e muhammadu ci munga ma bara nyuma do sabra mais ala ko ni muhammadu yibla nyuma la ngere foi tala ko ni muhammadu yibla juguma la kana so muhammadu te juguma ngale ati juguma vore akumu ye ni mogo minga mara baga yibla juguma na mogo ti juguma ke mogo kama la kokko mogo ti jugumu ki fa kama ati ki ba kama wallahi ifani ba beto ko shu mogo ti jugu yake ikara mogo kama ati ke kalande kama nimbe shu wallahi ala ko hali kira no yibla juguma na kanu ke jaguma wallahi kira dunde juguma ngale ati juguma fo la ni jume ko mogo mara baga kani bla wali jugula hali muso che
abi foye hakena ko ni che yibla fengo fena minde ala soso ko ilabe sangara meni che yibla ala soso ko la do o tike parce que ni che be ala ka joshu wallahi ni muhammadu ibla mana ilabe ilabe ko rojme ni muhammadu ko ayni nge ilabe ike jenaye ko maake ko ni dese minga muhammadu ni aka ala be ya fayma ola sangara aba wadi muhammadu man ibla nyumabina ko ga ngori ko wadi bana tari ojme o egle bana ya awanga tafawu amanye fobi ni muhammadu ibla nyumabina oke ko me ila bo kali kama me ni desara mina muhammadu ni aka ala ti jondono ya isisa wallahi ni manga do sile nyonga kadi muhammadu me muhammadu man ibla mina nyumabina muhammadu ga nyuma ka tare wallahi o ka nyumabina o kwande sisa ay sinjitu akana sinjitike wallahi akana dabali jugu ke nyona ay dabali koro ko fere wallahi fere jugu tigala bebe janama kono islamia ke venda abo kono sangara wala ashekina dabali jugu kala ko dabali jugu kala be janama de billahi fere jugu tigala be akara politique mo jugu akara wajuri kala fere jugu tigala yo akara mori jugu akara dabali jugu ka be kafri sangara wala mamadou ko ngana bara jugu nyona de wallahi abara jugu ma be akulenga kodu che ni boro do kungori doni anga dugu nunu na dugu faayele wallahi am mano ande che dugu do ba angere fe yoro do le fa do fe o dugu nunu kebe ka bara jugu ke adugu ka dugu bela ni wallahi mo bi wola kono ni do la kala do la ni imabo dugu kono kala la ni dugu kosago ni mo kebe dugu kosago sangara bi konondo ni konondo bebi laba fenwere la o teta kala saraka wallahi kele doro ne ta kala saraka wa na kele ma di ya tashi so ay amuru o ke ba to ko islamai o dire tige bara jugu dugu ba mbe ya bara jugu kere ya mo bora o dugu kono kata nyindi na ni e fenzoro o bi bolo ba kun ki sigi sendi ko bi kila ka keme fla ni ka dese wallahi ande che dugu ba mbe ya ni tara tugo fe ni do soro nu ka saraka bo sera wale nu ka seli sera wale nu ka konyo sera ni nani nyena soga ifa koro ni bakoro ni be ni borai kata ka bara jaro la ibi se ka kalo woro ke accident jugu bana jugu na volo chen kasaro toro wallahi amu ta nyeta ay ko kiran na kuye ana hera soroy amma bana makau gana kau pamana kau ni karamogo min zigila ya na ko ala ko no ma hera soroga pumala ka fridu hana ga jalamu ga bori chatoi Sara! parce que karamogo bega karamogo ala kire ala ko kire ga hagela ka cire demo nga hera soro mais ni kire ga lasigi de min zigila ya o tale ko fa futne wulla bala be chena siniye chena teriye chena sinye chena furu sara o mu jita ne karamogo ay amuru afrake ala kanite amen nye kuma mi biye sisan ko ala danaya wallahi jakte ni ne ko banama ko agara shweni ke abi nyonga na volo to ya wallahi agara jene yake abi nyonga muso to ya nyonde muso to agara mogo fa abi nyondo ya me ne ni vo munga maya islamiyan nanani here minye bega bolo here la aw ka se ka islamiyan nema soya ndale ko fe kara wala haba wadi islamiyan nema ka se ka soro de ko fe wallahi udo me kana ke komi aw nga kira ko sallallahu alaihi wasallam ni na dugula domi kera o dugu de o do glani ke komi bi woli woro ni shudo woro la aw nga islamiyan hasidiya dinete wallahi nyuya dinete islamiyan bezo woni dinete islamiyan me ami saga ngo doni wala